IATV filɛ jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila an ka bidon kibaruyaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna Kayi sigide Kayi ni o ye Kayi musolakaw ka bololantolanta jɛkulu ye olu garijɛgɛ donna jɔyɔrɔ fɔlɔ la karido septembre kalo tile 29 san 2024 Coupe du Mali handball hokum kɔnɔna la u ye sebaya sɔrɔ Stade Omnisport de Lafiabugu kan ni 22 ani 17 ye Alisa Amitu Kayi ka kɛɲɛ ni Kayi commune ka ɲɛtaga ye ntɛnɛndo octobre kalo tile 30 san 2024 Kayi yɛrɛmara kafo ɲɛma Adama Gindo ye wele bila Kayi kunnafonidilaw ma walasa kunnafoniw ka cari l'impôt sarali kan o min ye wale ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka commune yiriwa Ameta Bamako Mali ministri min ka baara ɲɛsinen do kalanko ɲɛnɛbɔli ma a ye kunnafoni dɔ bila kunun tɛnɛ septembre kalo tile 30 san 2024 a yirala k'a fɔ kalanta min kun kan ka kɛ octobre kalo tile 1 san 2024 o bɔra dɔgɔkɔrɔ ni ka bila novembre kalo tile 4 na san 2024 ka sababu kɛ sanji kasara min donna adamadenw kun kunnafoni kuncɛla ɲɛna Sikaso mara la lakanatigilamaaw ye tɛgɛda kɛ maa 3 kan ni olu ka baara kun bɛnnen do ɲɛnaminimafɛnw donni ma Dugukolobugu ani Darabugu jumado septembre kalo tile 27 san 2024 ni kunnafoni damadɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la IATV tele n b'aw dɛmɛ ni aw ka laɲiniw sabati aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ